MaliKunafoni jabran la yaba mun ba amflando do MaliKunani MaliKoka ba foyo kani nyama ni au ka émission Bèka Kouma kena kura wara sigile émission Bèka Kouma kena konna na sanya la tege ka Badu Sidy Koba de wili ana ale kana masala wakati ni konna na abse ka famille do maka kayni kunafoni amunu bekara dugo kono ni semenina antna kuma jamble da me kuma da dairema anti monsieur Koba. Bonjour Rebecca Dambele uniforme ça tiens la kera forme kera telefly et telialambe MaliKunafoni ba barakala bela jelen fo awni chaw ka chesiri la awni chawere parce que awbe chesiri la shuni tle awbe mogo wele ukanu hakil nafu ku kambiri nafu donc hakil falen yoro de yayi mum bena émission na ani munu be wele li hakil falen do were taw ame nyogon tafade donc imana fendo choko ibe doni de do ibi beremanta do itse ka bedon donc imana ke ibi ka beremanta ni do donc mana boy vraiment ambe malien bela jelen fo fen sogolembe MaliKunafoni la malila ni MaliKoka ante bokuma na ma fanga na mugo fo parce que munya mugo e doni mali marali manugo ka dignité religieux fo ka ere kotra du mugo fo ka famille fondatrice mugo fo ulu yanga la dala mugo e amana gela choko ni wela blaluma ni dado fen akachala fa binyano parce que ala de barka du dala. Ok, monsieur Koba, ni loko ko na ya ye ka fako vérificateur général na be fo mako sekasel ke loko nyamako o ye gafe do glan ka danga jamana chama che fanga nyamako ma donc mba do i gafe ko nana i dasera ko chama ma kuma chama yere be bololo sanfe Koba be se ka famelu jumendi mo ma ko la ne be se ka mu famille ni ko la ya do almadi babi no vérificateur nyamako o de taranya rapoe ka di Mali président no Achimi Goïta 180 pages donc 180 pages sur la mon fait mission muganifla de kera 22 missions de vérification mission muganifla auquel on fait donc au gafé de dire Achima ay wa gafé kono nyinan koni ayirala ka foko musaka do be yoro doje ina fo primature ayirala ka fo ko 710 millions de francs CFA o yara amaseka justifier bon ambassade du Mali au Caire au fana toko fora ko 390 millions de francs CFA au maye bon soma je pour toko fora urut munu bu nyesi sraban kan koma o barama no autorité routière donc for lu fana toko fora ani service damadamo mais ni ene ko nyininga ne bisa ka fungo mo bisa ka fu tare mo bisa ka fu ko doni bora yurugula parce que ni salon ta jatimine mun dira bandawma a tiɲɛni kɛra o la dɛ parce que o la Mali ambassade mun bɛ Burkina seulement ko 1 milliard et quelques 1 milliard 80 millions de francs ɲɔgɔnna o de dunna ye sans compter sanu bɔyɔrɔw la lulo gunkoto mun plus de 60 milliards de francs CFA d'irrégularité Siama on parle même de plus de combien de milliards mun ma se ka sanu bɔlaw ma se ka mun verser état ye donc yado ni yo comparer ni rapport la ibado danfara doni buni ñogoci mais ali bi bara de kan ke parce que mun banga jamana nunu gono tike e yurugu ani dunko juguya jamana be la ala munna c'est pour que souvent ne ba fu kambe baga do ma ambe baga jamana wali ambe baga france ni fen nunu ma yoro do la manga baguma koy yani ka jigi i binyoro la jigi talon yoro la ko do be o yaw yoro de noy dunko juguya o yaw yoro de noy fe mun da kan ka kele parce que parce que ibano anana se wati dola ibe wari be dun foiti boala dore ubado ka funuli wari de tunu beta kasola utla ka botuguni kana donc udan ka caution saranta do million damandon c'est fini ubu ka milliard takatana donc ne akila mais comment est-ce que ka ne ara fe ni minali kero est-ce que ni mo minala kay war détourner est-ce que akanga labla ka sona ma wari la sigi e ko de babe ka yelamo ne akila sharia sumbare la mayado takayira ka fu kuni wari détourner na yira la ka fu ki wari détourner iye wari mun détourner ba sara al ni bi ka bion de be mine munu fe munu bi bolo no so ni foro ni al nu de mine ka fere o musaka be takadi etama iye wari mun dun abe bla onola donc o sharia tala asimi yira ka fu ko mun ye yuguru kaleli koni ale ba sefa danna ne dalemba ka kuma na munna mo shi kunte sigina mo shi kuma sigina ko bube be saka mine c'est vrai, il a été placé sous mandat depuis ce qu'on appelle la présomption d'innocence tant que nous n'a makiri atsaka fuka kinike donc oboye tamashe mba yira ka fu vraiment ambiro mini kobi jamana nyamugo kura mununana
Assimi Goïta président de la transition ani aka premier chocal ko kala mega u laydu munta jamana doye Mali jamana beka laydu time parce que ya yira ka foko yurgurugut saka dabla mais impunité zéro yurgurugut dore bi saka boala yurgurugut saka dabla de mais ni ye yurguruke ika ibe nyangi de fika nyangi ibe abe yirila ka foko ye mundun foroba fendo to fendun tate donc ye fendun iba bla abe segi façon ka jigine kono. Ok, Koba famali sola. Koba anya yetugunu ko yen pasti directeur ko ka sala kun be se fo 5 millions et quelques par mois. Explication du beaucoup là. 5 millions fora 52 millions euro fora. 52 millions fora. Noko de mun kalama. Comptable tatola. Milliard kele ni ko de dirama. Comptable tatola. Il a eu 1 milliard. Oh, comment madame ne biu? Oh, comment be sana meno? Bon, moi directeur tayo fana ka chani 1 milliard. Bon, na fora ko INPC DG be million bidru ni flata ka local. Yado ko ni mogo yo me. Yada ko be jigi kono. Bon, ni école karamogo yeni me. Est-ce que tina murti? Be murti. Est-ce que jote ka murti? Jodo kam. Ni sora sumunu be ku joli bon anyo be keleke joro la. Shunu tle ute sunoko. Ube kan lakan nulu yo mais est-ce que lube ni sonja ou te ni sonja de donc ne be mufu na soro tinya do de na soro tinya parce que ni kuma fana fora jate kan kamne parce que jamana na mais kuma mi foro kuma in bora vérificateur ka dossier de kono obe bololo kuma wurido non o clé mumuni gundo ka dossier mumuni gundo de Allah bo kenaka no o clé nyamogo office de lutte contre l'enrichissement illicite mumuni gundo de borana kuma bon mumuni gundo koni te se ka ni kuma foni tiɲɛ kɔntɛ a mana kɛ cogo cogo a t'a kun fɛ c'est un magistrat juge do a mɛnna juge la expérience b'a la a bɛ fɛn ninnu ɲɛdɔn kosɛbɛ ni a y'a sɛbɛn a ka gafe kɔnɔ k'a fɔ ko INPS DG tun bɛ miliyɔn 52 de ta kalo kɔnɔ c'est k'o de don parce que a b'a dɔn ni tiɲɛ tɛ fɛn mun b'a la a b'a dɔn parce que kiiritigɛla don a b'a kɔlɔlɔ kalama donc nin ye fɛnw ye vraiment ne bolo ji bɔnnen tɛ se ka cɛ mais mun de don u ka fɛrɛ bɛ kɛ ni ɲɔgɔnna ka dabila bɛɛ ka hakɛ ka di ma i ye n tɛ mɔgɔ yɛrɛ y'a kɛlɛ kɛ yan harmonisation ko ka giriw bɛɛ kɛ kɛlɛ i ye n tɛ mɔgɔ y'a kɛlɛ kɛ yan donc n'a ma ɲɛ kɛlɛ kɛra k'a fɔ ko baarakɛlaw u bɛɛ dama ka kan u bɛɛ ka hakɛ ka d'u ma dɔ ka hakɛ kana caya ni dɔ ta ye donc n'o fɔra donc ni nin n'a ɲɔgɔnnaw kɛra vraiment minnu ye nin kɛwale ninnu kɛ minnu ye nin décision ninnu ta vraiment u ka kan ka ɲangi u ka ɲangi yɛrɛ de pour que nin kosuw ka dabila INPS comptable a DG o ani mɔgɔ min bɛ lakare mugu ta ka taa classe kɔnɔ ani mɔgɔ min bɛ marifa ta ka taa kɛlɛ kɛ a bɛɛ baara kelen de o u bɛɛ bɛ faso de kuma bɔ donc c'est vrai avantage ni prime ni fɛnw bɛ mais ko damatɛmɛ man ɲi dɛ 52 millions pour un pays pauvre hali sanu bɔla hali sanu minnu bɛ diɲɛ sanu bɔlaba ninnu u tɛ nin wari ta Renault PDG tɛ nin wari ta Peugeot PDG tɛ nin ta Toyota PDG o tɛ nin ta tɛ nin musaka ta donc fɛn vraiment hali fɛn cɛjugu don hali minnu bɛna dɛmɛ dɔn n'u ye nin mɛn a b'u tɔɔrɔ voilà Koba toujours yurugu kɔn kan fɔra ko tuguni ko cɛman Hubert ko ma convocation dira a fɛnɛ ma k'a fɛnɛ bolila d'ailleurs kuma in ye tiɲɛ ye wa yali kuma in ye nkalon ye ne kɔni ye kuma mun mɛn k'a ye duuru dɔ fiyɛ na dɛ dɔw yɛrɛ ko ne ma ko u y'a ye a yɛlɛnna telimani de kɔfɛ ka Mali mun ni Mauritanie frontière cɛci mais o n'a ta a ye gafe dɔ bɔ k'o bila bɔlɔlɔw sanfɛ k'a yira k'a fɔ k'ale ma boli dɛ k'ale taara a ka ciw de la o gafew fana bɛ bɔlɔlɔw kan k'ale ma boli k'ale taara a ka ciw de la ko n'u kiiritigɛlaw mago b'ale la hali sini k'ale bɛna ale ka kiiri parce que ale bɔra ale ma kojugu kɛ mun b'a to ale bɛ taa kaso la mun b'a to ale bɛ kiiri ou bien nin bɛ k'ale la donc mais n'u kiiritigɛlaw y'a yira k'a fɔ Mali tɔgɔ la k'a fɔ ko ale cɛman Hubert ale sɛnyɛra nin na ou bien ale sɛnyɛra nin na ko lui le prêt kana yɛrɛ di kiiritigɛlaw ma ka yɛrɛ bila o ka disposition na donc mun kan ka kɛ o ka kɛ ko ka lajɛ ale ka lafiya bɛɛ ka lafiya. Ok Koba an y'a ye fana tuguni ko fɛn Sadi parti ɲɛmɔgɔ n'o ye Umar Mariko ye o kɛlen don ka kuma dɔw bila bɔlɔlɔ sanfɛ k'a ye convocation de an ka jamana camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ma ko dɛmɛ min bɛ don parti politique ye k'o dɛmɛ ma na donc mun faamuyali jumɛn b'o ko in fana la. Ne ye faamuyali mun sɔrɔ nin ko la aide au parti politique san o san miliyari ba yirika de bɛ bɔ ka d'u ma o miliyari ninnu bɛ taa min
ɲininkali gɛlɛn ne yɛrɛ bɛ parti ɲɛmɔgɔba dɔ don ni a musaka dira dɔrɔn a bɛ taa n'a ka denmisɛnninw de kɔ fo ka taa kalan kɛ a b'a wari kɛ a ka denmisɛnninw ka musaka sara ça c'est pas normal a bɛ di parti ma pour que ka militant former ka yira militant na ko démocratie ye nin ye ka yira militant na ni kalata bɛ kɛ aw kan ka kɛ tan aw kan ka kɛ tan aw kan ka mɔgɔ suganti tan donc a bɛ mɔgɔw bilasira a bɛ mɔgɔw hakili dayɛlɛ pour que mɔgɔw kana bila fili la parce que ni hakili dayɛlɛlen tɛ i bɛ se ka bila fili la i bɛ se ka voter maa mun ye maa ye par exemple i bɛ se ka aw ka dugu la i bɛ se ka voter maire ye maa mun tɛ maire ladiri ye i bɛ se ka voter député mun n'a bɔra aw ka dugu la t'a la kɔfilɛ ka dugu lajɛ tuguni i bɛ se ka voter président ye président mun na kɛ i n'a fɔ masakɛ Tuntura ɲɔgɔn na masakɛ Tunturu n'a ɲɔgɔn na don donc pour que o bɛɛ ka dabila o de la musaka in bɛ d'u ma pour former les militants mais a nana ye k'a fɔ musaka tɛ taa yɔrɔ la Mariko ye plainte dɔ ko aide au parti politique ka musaka ka sara presse dun an minnu bɛ baara la su ni tile ça fait 3 ans on n'a pas l'aide à la presse et puis an ka délai presse yɛrɛ tɛ indexé tɛ budget national aide à la presse là-bas yɛrɛ 150 millions de francs CFA de dira an ma faites la comparaison entre ce qu'on donne aux partis politiques et ce qu'on donne à la presse waati dɔ nana se presse yi jɔyɔrɔ fin ka tɛmɛ hali opposition tuma dɔ parce que Mali parti politique ɲɛmɔgɔ ninnu kɔni y'a ta k'a lajɛ to ka jɛ don tuma dɔ la a dɔw ka ɲi ne m'a fɔ k'a bɛɛ kɛ mais a dɔw ka ɲi mais a dɔw man ɲi an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye a dɔw n'u ye musaka in ta dɔrɔn ne y'a fɔ cogoya min na a bɛ taa da wɛrɛ fɛ ça ce n'est pas bon et puis mun de don y'a dɔn olu bɛ nin mankanci bɛɛ la assise nationale bɛna kɛ assise nationale bɛ yan'u ka sigi ka ale Umaru Mariko kelen yɛrɛ ko k'ale tɛ participer an ɲɛ b'a la fana parrainage ɲɛmɔgɔ olu fana ko cɛ bilen dara min olu bɛɛ b'a la ko assise in tɛ kɛ Rebecca ne ma Mariko ta fa bonya bɛ ne yɔrɔ cɛ bilen o karisa o n'u ma participer assise nationale a bɛ mun tiɲɛ a tɛ foyi tiɲɛ mɔgɔ dama dɔ bɛ yen n'u ma taa assise nationale la o de bɛ dɔ bɔ musakaw la o de b'a to zamɛ tasa o de bɛ dɔ bɔ zamɛ tasaw la parce que an y'u ye yan u bɛ taa mun fɔ anw ye a tiɲɛ n'u ɲɛna yan conférence nationale kɛra u ɲɛna yan la conférence nationale souveraine a kɛra u ɲɛna yan les états généraux de l'éducation a kɛra u ɲɛna les états généraux de la décentralisation a kɛra u ɲɛna yan conférence d'entente nationale i bɛ ka tile la a kɛra u ɲɛna yan dialogue national inclusif kɛra u ɲɛna yan mun bɔra o kɔnɔ mesure fɛn fɛn taara a taara min a gafe taara tiroir de kɔnɔ donc foyi tɛ jamana in kɔnɔ o tɛ mun kalama a nɔninɛw ɲɛna n'u ma farati yɛrɛ ka taa mɔgɔ bɛ wo cu la salle kɔnɔ ça je te dis parce que Ibrahim Ikasa mɛ ka ministre a bonya bɛ na ale bɛ ka yala ka taa parti ɲɛmɔgɔ lajɛ i n'a fɔ cɛbilen n'a ɲɔgɔnna ninnu ka t'u voir pour que kana assise nationale ne bolo a bɛ k'a ka essence de jeni fu la parce que ni ninnu ma fara ka taa don salle kɔnɔ je te le jure les gens vont sortir de la salle tellement que mɔgɔw tigɛlen d'u la ça je te dis parti politique minnu b'a fɔ k'olu tɛ taa n'u ma taa militants bɛ taa parce que militants tigɛlen don ɲɛmɔgɔ ninnu na donc hali n'u ma taa mɔgɔw bɛ taa voilà. Ok Koba an y'a ye fana sommet Afrique France a kuma cayara dɛ kun jumɛn de y'a to ko maakɔrɔ ye denmisɛnninw wele minnu tɛ fɛn dɔ jamana ɲɛnabɔ ko la ka jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ to yen a n'olu ka taa kuma ni maa hakili b'i bolo a ka fɛn bɛɛ b'i bolo hakili de b'u bolo donc u bɛ jate de minɛ waati o waati kan k'an minɛ cogoya min na u n'u ka expert b'o baaraw de kɛ y'a dɔn fɔlɔ tun b'a fɔ an mɔkɛw ko vos ancêtres sont les Gaulois o tɛ tiɲɛ ye o u b'a fɔ Algérie denmisɛnninw ko Algérie ni Faransi bɛɛ ye kɛnɛ kogoji de ye Algérie bɔ Faransi la u y'o bɛɛ fɔ yan après u y'an kɛ indigènes ye après temps kolon tɛmɛnen à partir de 73 je ne sais pas quelque chose comme ça u nana ni sommet France Afrique donc san fila farafinna jamana Faransi ye jamana fɛn fɛn colonisé u bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ Faransi u bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ Afrique dugu dɔ o san fila fɛn ɲɔgɔn fara kan an kun y'a ye fɛn jamana ɲɛmɔgɔw de tun bɛ taa mais munna ɲina makɔrɔ ye ɲina ta fali ne tun bɛ na s'o yɔrɔ ma donc il fallait que ne ka don historique la dɔɔni ne tun bɛ na s'o yɔrɔ ma donc san fila o san a kɛra Mali yan la en 2005 a tɛ tile la a kɛra 2017 i bɛ ka tile la maintenant Macron yɛrɛ y'a ye k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min ko bi an murutilen don parce que jɛkulu in tɛ Faransi dɔrɔn ye hali anglais ka jɛkulu bɛ ko Commonwealth i m'a ye Rwanda yɛrɛ ye murutira ka taa Commonwealth la fo u ka ministre des affaires étrangères Louise Mushikiwabo k'a kɛ
francophonie présidentielle yala Rwanda be se kana francophonie na chogam donc ni be plan de stratégie de do pour que quand la soro pour que quand akilifu donc nyina makora ke chogori makora ka fo ni sommet France Afrique na fora ko Assimi Nunube Mamadou lieutenant ko Mamadou Doumbia la Guinée président na fora ko luna le kata Sika kuma ate seka famu quoi ate seka famu ate famu parce que ibado ate famu ate famu parce que mais à ma foko c'est pas des régimes légitimes Mali chogal kelen kata foko la France a abandonné le Mali en plein vol ay mu foko un régime légitime régime monté jama kunkan kofu jama ma régime musiki est-ce que kuma dabo régime bolo mais munde nani munde ato jama bora ka mankanci ko régime ka fale fo sara sunan u ku yere nyiniga ko do na no donc munde do France u ba fait dron ka continuer ka en jolimi donc yo ko de bail la madron avec société civile effectivement Adam Diko tara vraiment amba fo ka wali nyimando Mali Konate tara anye Maliki Diallo i Traoré tema yoye ani Mam Jara Diop ministre ani Atayer Ali tara donc ani chaque fois no Sénégal jeune do ani Elga Kwame Burkina Musobado donc ulu de tara utara kuma ne koni uka kuma kwa menu ye wit nya fo makure utara do ko dicté préparé parce que imana ko ko la benondo bon imana ko ke choko do be do soro kafu ibe fen ke ni dina ni ngania dans toute conscience mogo ka kuma toyi mogo ya fo mogo ya dontaw ça n'engage que datigi ba da sakofo mogo tsaka datigi bala ka da sakofo mais ne koni munu ye tnya fo makure mais ka fuko dicté préparé dicté de contrôle ça je ne sais pas parce que tunte ni te fait mun kalama kana mogo junu mutas amake nyana ete tu n'étais pas là-bas amake nyana kera tnya eto donc il y a mouillé quand on de l'encalage on a fait il mouillé en beau l'encalage en clé moumé en tout l'encalage en yen en clé moumé en mode l'encalage donc on y est moumé on peut dire qu'Adam Diko vraiment a fait ce qu'on a connu il est tient pour Macron parce que il y a Macron la kafu kolonu message jamanaka kada fika saade na nay Macron reko jongala tienre la wala Adam Diko est tient fou ni nous le tout massé kada fi libi make un état souverain a kololo konte bin jamana toka donc ko nyimo yo mais on de ban chesiri parce que France don tako endini farafina yake risu na yake ani farafina yake futara soti japonais tikad la conférence internationale de Tokyo pour le développement japonais on farafina bak chinois on farafina bak turki on farafina bak mais na farako ni jamana kelen de be farafin na bedala jere farafin la faranjonka ku fela fo o to ko nyuma l'Afrique c'est anga bembalia ani fanga no fe kole ani joro no fe kele o de nani parce que ni farafina takalaji chifin de kacha farafina ni Europe ay expert ya yira ka fo san na tawla farafina jamana farafina jama bi chayni ali shintai donc abina sero dora chine be place na farafina bonota yado ye chine ke atelier du monde betal ni kay juni chine parce que ni be mo sa 100 € en France ni tara chine ba tiki sera 25 €. Donc finalement mais chinois que guyara chinois ya fu tubabuye nanye fen sa bolo avec transfert de technologie avec de l'anchogam na ba yana o de kala TGV tay et français TGV faire chinois après le transfert de technologie que chinois bi chinois be TGV de l'année donc atamali français donc il faut que farafina anga miri anga akli jagabo la anga faranyoka wati kara américain nous comme balo ci chinois wa ou le congolais de ces caisses sans ou pas faut que réserver aux chiens et aux chinois ou ni chinois balo mais aujourd'hui c'est quoi chinois oui la ku joku ci sir ka barake bara de be mugo bo gele yakona bara de be mugo nafa bara de be bo joyala karsa chinois ou indien baby kan nafa de nofi ali chinois munu be ambe kuleni chinois munu bukan nafa de nofi iri su bukan nafa de nofi ali Wagner na ma futina on temede me buna utina paskan chekan utina paskan to Mali buna fendo de kama al nu buka barake fendo de duma en échange donc en gros de blanc donc dans ce monde là il y a que des intérêts de Gaulle la France n'a pas d'amis la France a des intérêts les pays n'ont pas d'amis il ici au Chine nous en tout nous chiteri en nous tétérué ubu nafasuru kan nafasuru sira ubu no de keleke donc enfana nga nafasuru sira enfana ko de don parce que pétrole bien gaz bien sanu bien fin bien diamant bien
France tuma bɛ an b'a fɔ pétrole goutte kelen tɛ France mais ni Total lajɛ c'est le 5e groupe mondial d'hydrocarbures sanu tɛ France mais u ka réserve lajɛ en or fanga fulu de b'an ka France fa garanti o y'an ka bɛnbaliya de ye. Ok Koba ni mankan min bɛ an ka jamana ni France ɲɔgɔn cɛ tantɔ an dun b'a dɔn ko France jamana y'an coloniser o kɔlɔlɔ ye jumɛn ye an ka jamana ma? Joseph Kizerbe bɛ to k'a fɔ ko n'an lara an sara kɔlɔlɔ foyi t'an kan a kɔlɔlɔ foyi t'an kan a kɔlɔlɔ foyi t'an kan a kɔlɔlɔ tɛna se ka kan cogo di n'an y'an cɛsiri n'an donna da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ an ka autorité de transition k'u soutenir an kana bɔ kɔkɔrɔ parce que tubabuw filɛ nin ye u ka kɛgun n'u y'a ye k'a fɔ ko ni jamana ɲɛmɔgɔ b'a fɛ ka muruti dɔrɔn u bɛ ina ni rumeurs ni kuma fufu ye ka galon tigɛ ka dadaw la ni jamanadenw kɔ don ɲɔgɔn ma jamanadenw bɛ tila ka muruti k'a fɔ k'u ka taa ka bɔ yen u b'o plan de kɛ c'est pour que Sékou Touré filɛ Sékou Touré kɔ ka di ne mun na parce que a ma deli ka sɔn ninnu ye tuma bɛ Sékou Touré b'a fɔ tuma bɛɛ ko ni tubabu k'i ka jamana ɲɛmɔgɔ ko ni jamana ɲɛmɔgɔ ka ɲi a ye taa jamanadenw ɲininka o bɛ degun de la. O kɔrɔ ko ani jamana ɲɛmɔgɔ bɛ complot la jamana kɔnɔdenw kan. Voilà ça veut dire que jamana ɲɛmɔgɔ ani jamanadenw tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ donc ça c'est une vérité absolue an man kan ka siran France ɲɛ France ye jamana an fana ye jamana ye Mali taara dɛmɛ don jamana wɛrɛw ye waati dɔw la hali France an ye dɛmɛ don u ye 6 juillet 1940 ka tuma bɛ ne bɛ to k'o fɔ diɲɛ bɛɛ de farala ɲɔgɔn ka taa France bɔ bolo la donc n'an ye gɛlɛya sɔrɔ bi mɔgɔw nana dɛmɛ o tɛ kuma suli o Mali taara Congo dɛmɛ Mali taara Sierra Leone Mali taara Libéria Mali taara Centrafrique Mali taara jamana caman na Mali taara hali Haïti ka taa dɛmɛ don yen kaw ye pour que lafiya kana donc n'an ye gɛlɛya sɔrɔ waati dɔ gɛlɛya in yɛrɛ t'anw nɔ ye gɛlɛya in kɔni ye France de nɔ ye bon mun ye dunko juguya ye ani jamana maracogo o y'an ka ɲɛmɔgɔw nɔ ye mais Kadhafi ka saya gɛlɛya mun nana o kɔfɛ o ye France mais dunko juguya ani le fait que an ka armée tora yɛrɛ ma san caman o kɔni o ye minnu tun bɛ fanga na olu de nɔ ye parce que jamana o jamana ni a fan dɔ bɛ to ka muruti k'a fɔ ko an ka yɛlɛma yɔrɔ y'an d'a ma o jamana fɛn bɛ diɲɛ na i bɛ taa sɔrɔ armée ɲɛnama b'u bolo ni Mali armée tɛ mɔgɔw murutira 63 ko k'u ka yɛlɛma yɔrɔ y'an denw 90 ka muruti ka tila ka muruti 2007 ou 2012 o de juguyara n'a bɛɛ depuis muruti ko fɔlɔ aw t'aw ka armée labɛn parce que ni armée n'u yɛrɛ b'a dɔn armée labɛnnen don ka ɲi u tɛ kɛlɛ kɛ. mais Koba olu b'u ka yɛlɛma yɔrɔ nɔfɛ ni contexte jumɛn sisan nɔ yalima Kidali tɛ Mali parti dɔ don yalima olu ka jamana parti y'a jama damana wɛrɛ de wa ou bien ɲɛfɔli ka y'an ka faamuyali kɛ olu yɛrɛ bɛɛ tɛ parce que ni problème yɛrɛ ye mun ye France ni fugasiw u ye gafe de signé 1907 Dogo la bon France yi bolonɔ bila gafe la k'a fɔ ko gɛlɛya mana se ninnu ma dɔrɔn u bɛ dɛmɛ don o sɔrɔla mun fɛ parce que y'a dɔn Firuni ye France kɛlɛ tu as entendu parler de Firuni y'a kɛ classe la Firuni de ye France kɛlɛ donc Ifugasiw ni France de ye papier signé 1900 an ye dɛmɛ an ka Firuni kɛlɛ n'an sera Firuni na an bɛ Kidali fangatigiya dun a kɛra ten de donc o de la ni problème sɔrɔ dɔrɔn France bɛ boli ka dɛmɛ don m'o tɛ ko laban ta u k'a dɔn k'a fɔ olu kɛlen tɛ minorité ye o minorité ka ca o an bɛ se k'a fɔ Bobo ye minorité ye o Miyanka ye minorité mun ma deli ka marifa ta u y'a yɛrɛ u ta kɛ baara de ye pour que ka jamana kuma c'est vrai gɛlɛya bɛ kɔrɔnfɛla la problème bɛ gɛlɛya caman bɛ mais o n'a ta bɛɛ ka marifa ta o tɛ problème ɲɛnabɔ olu ye marifa ta fɛn fɛn dilan o y'a bɛ tiɲɛ fo a ka na dilan tuguni de ne yɛrɛ bolo sira wɛrɛ bɛ an bɛ démocratie tile de la n'i ma content dɔrɔn i bɛ pancarte i bɛ jigin carré kɔnɔ k'i ka nisɔngoya jira autorités ils prennent ça en compte donc ne bolo an ka tɛmɛ n'o sira ye mun ye maramafɛn ninnu an ka dabila ne yɛrɛ kɔni bolo olu bɛɛ tɛ dɛ o bɛɛ tɛ dɛ u bɛɛ tɛ minnu les mercenaires de la France la France Libye kɛlɛ sen France ye minnu bila ka na en complicité avec Sarkozy Tlojan in ani Alain Juppé la Juppette ne kan b'olu dɔn sinon olu bɛɛ tɛ dɛ. Kaba faamali sɔnna dɔw bɛ Mali kan i n'a fɔ Gamu ninnu Mali kanu b'olu la dɛ. D'accord ani Wuli Meyidu ninnu Mali kanu b'u la dɛ. D'accord an ye faamali sɔrɔ la Kaba ɲɛ b'a la tuguni an ka jamana lakana ko ni fɛn min tɛ ka fara juguya kan foyi tɛ ka bɔ a la don o don attaque kuraw bɛ ka kɛ don o don ko in bɛ ka juguya mun de nalen don n'o ye sisan nɔ yalima an kɛlen don ka wulikajɔ min kɛ France contre la ni France de bɛ ka mɔgɔw lasiran ni nin wulikajɔ ye mɔgɔ b'a fɔ ko génocide Rwanda n'u bɛ fɔ k'o ɲɔgɔnna de kɛ ou bien e yɛrɛ ka faamuyali la mun de bɛ ka na ni nin ye. Mun bɛ ka na ni nin ye an ka bɛnbaliya fɔlɔ ni mun bɛ ka kɛ a ka di dɔw ye parce que an ka problème mun ye ni mun tɛ fanga na dɔrɔn
mun bɛ na fanga tɛ fɛ o ta a ka ɲɛ o bolo fɛn fɛn b'o ta tiɲɛ a b'a fɛ a ka tiɲɛ pour que a ka n'an tun don a tun tɛ tiɲɛ mais depuis k'an taara an tiɲɛna ne bɛ to k'o de fɔ an ka dabila bon minnu fana bɛ fanga don ninnu kɛlɛ k'a fɔ ko an bɛna a dilan de n'aw nana aw kana fɔ ko don ninnu y'a tiɲɛ aw nana tiɲɛ na sɔrɔ a y'a dilan donc mun ye nin ye an ni banbanci ninnu ka kɛlɛ ne bolo an ka mɔgɔw fana bɛ ka juguya parce que n'u ye fɛn fɛn k'a bɛ bɔ réseaux sociaux kan o man ɲi et puis mɔgɔw bɛ ko la juguya kojugu mɔgɔw bɛ ka ko kɛ k'a kɛ komi i n'a fɔ c'est vrai kɔlɔn kɔnɔna yɔrɔ dɔw bɛ i n'a fɔ Sibi n'a ɲɔgɔn ani Kango ninnu a fɔra ko attaque ni fɛnw kɛra kunun dɔ yɛrɛ ko ne ma ko Bewani ko djihadistes ye Bewani minɛ ka ban mon cousin est le directeur des ressources humaines de l'usine de Bewani a wele a ko ale yɛrɛ bɔtɔla fana Bewani ka taa Marikala ale ba djihadiste kisɛ kɛlɛ sira kan donc an kana k'o la juguya c'est pas bon o ye ka sira de di jugu ma ne bɛ to k'o de fɔ n ko tuma bɛɛ n ko an ka défaut ye mun ye ni jugu bɛ na ka bɔ kɛnɛ ma an tɛ jɛ ka jugu kunbɛn dɛ an bɛ fara jugu bɛ an ka kunnafonidilaw ka ɲɛmɔgɔ yɛrɛ bɔra ka weleli bila kunnafonidilaw ma k'u ka fɛɛrɛ kɛ kunnafoni di togoya la parce que u bɛ ka djihadistes favoriser voilà Banjugu Dante effectivement le président Banjugu Dante an ka président a bɔra ka kuma fana yɛrɛ a kuma min donc a ye kangari da kɛ k'a fɔ ko ni kunnafoni bɛ di a ye kunnafoni sincère de yan'a ka di kunnafoni dɔw bɛ a dili yɛrɛ man ɲi i yɛrɛ y'a kalan kɛ i ka o la salon professeur ye mun fɔ ko jamana caman bɛ yen u ka sɔrɔdasiw minnu bɛ to kɛlɛ la u t'a bɔ abada anw de taw bɛ bɔ i t'u suye abada États-Unis Japon n'u ka sɔrɔdasiw taara kɛlɛ kɛ i t'u ka suye abada c'est ce qui est bien mais non mais c'est pas bon à la limite c'est pas bon donc an yɛrɛ de bɛ ka sira di jugu ma ko ba an ka doso wulilen no k'a fɔ ko f'olu ka fara finitigila mɔgɔw kan ko a kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ hakilina ye jumɛn ye o ko la Rebecca o tɛ kojuguba ye n'a fɔra donso jɛkulu bɛɛ b'a la bamananw b'a la fulaw b'a la bobow b'a la miyanka b'a la siya bɛɛ b'a la donc donso ye jɛkulu de ye bɛɛ bɛ se k'i yɛrɛ n'i b'u ka laada timɛ i bɛ se k'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ donc n'u ko bɛ fangalamɔgɔ dɛmɛ ka kɛlɛ kɛ o tɛ kojugu ye mais fangalamɔgɔ Burkina VDP tɛ il y a les volontaires au Burkina mais jateminɛ de kan ka kɛ parce que a kana kɛ ten dɔrɔn u wulila ka mankan ci u ta k'u fara filimɔgɔ kɔ tɛ enquête de bɛ kɛ jateminɛw de bɛ kɛ minnu bɛ se k'a baara kɛ minnu vraiment u hakili tɛ dɔwɛrɛ ka jamana kunbabɔ ka faso kunbabɔ ka bɛɛ lakana i ye fulaw i ye kɔrɔbɔrɔ i ye dɔgɔnɔ ka bɛɛ lakana u ko jateminɛ parce que nin sugu la dɔw fana ta ye règlement de compte ye dɔw ni maramafɛnw bolo i bɛ taa sɔrɔ ni karisa muso bosi a la nin kɛra a mɛnna a bɛ fɛ k'a ta sara marifa b'a bolo a bɛ taa mugu cɔ a bɛ tiɲɛni kɛ donc il faut tenir compte de tout ça donc mais k'a fɔ ko donso ka fara sɔrɔdasiw ka kɛlɛ kɛ ne bolo o tɛ kojugu ye parce que donso bɛɛ b'i yɛrɛ ye donso de la i ye fulaw i ye dɔgɔnɔw i ye bamananw i ye donsoya kɔni bɛɛ b'a kɛ an ka jamana kɔnɔ donc n'i b'u ka laada timɛ bɛɛ b'a baara kɛ hali Sierra Leone a bɛ fɔ minnu ma kamajor chasseur traditionnel u ye Sierra Leone armée dɛmɛ kosɛbɛ ani Côte d'Ivoire u ka kɛlɛ waati a bɛ fɔ minnu ma donso an yɛrɛ b'u wele donso u ye Alassane ka mɔgɔw dɛmɛ kosɛbɛ ne bolo kojugu tɛ mais u ka encadrer jateminɛ ka k'a la ko la minnu kan ka fara fininatigiw ma k'olu bɛɛ jateminɛ pour que tiɲɛni kana kɛ kɔfɛ. Ok Koba kuma kelen min bɛ sen na kuma bɛ halisa n'o kuma in bɛ bɛɛ da k'u ka transition prolonger Koba hakilina ye jumɛn ye o ko la yalima ni transition prolonger la a bɛ se ka jamana bɔ nɔgɔ la wa? Ne ka hakilina ni ne bɛ n ka hakilina di ne b'a di ne tɛ mɔgɔ ɲɛda lajɛ ne tɛ siran ko kuma ɲɛ n'i ye ne ɲininka dɔ ka fara transition kan parce que transition an bɛ novembre la ka ban octobre bɛ ɲini ka ban an bɛ novembre la n'a fɔra ko présidence ka kɛ février c'est trop tôt ne bolo parce que jamana in bɔra gɛlɛya mun kɔnɔ fo réforme jɔnjɔw de ka kɛ mun b'a to coup d'état wɛrɛ tɛ kɛ o tɛ se ka kɛ fo assise nationale ka kɛ maintenant ni assise nationale kɛra kuma dɔ de bɛna bɔ o kɔnɔ gafe dɔ de bɛna bɔ o kɔnɔ bon n'o gafe kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko élection tɛ se ka kɛ février a bɛ kɛ cogo di parce que jama de malien bɛɛ de bɛna fara ɲɔgɔn kan ka assise nationale kɛ n'u bɔra k'a fɔ ko bon vraiment transition an bɛ fɛ dɔ ka fara kan CEDEAO tɛ se k'o bali Union africaine tɛ se k'o bali olu minnu bɛ ka mankan ci tuma min na gɛlɛya bɛ minnu mana tuma min na tiɲɛniw bɛ kɛ minnu mana jamana ɲɛmɔgɔ ladi k'a fɔ i bɛ sira mun kan sira ɲuman tɛ sira ɲuman ta i bɛ tɛ sira ɲuman kan dɛ mais sira ɲuman ta olu mɔ si kɛ sisan de minnu jɔ ko février a donna ta bɔra parce que n'i ye ne ɲininka dɛ caman bɛ yen u siran don minɛni de ɲɛ u bɛ fɛ élection ka kɛ joona pour que minɛniw ka jɔ bon minɛni mun daminɛ filɛ nin n'i y'a sɔrɔ a yɛrɛ k'a fɔ k'i ye tiɲɛni kɛ i nɔ bɛ minɛ koyi an bɛ Mali kura de la sisan foyi ti kɛ ni kɔ ti bɔ a la sisan hali communauté ninnu na
n'i ye baara kɛ n'a ma ɲɛ dugumɔgɔw bɛ bɔ a kalama u bɛ weleli kɛ Bamakɔ expert bɛ taa jateminɛ i ye pont dilan o i ye sira dilan o i mana fɛn kɛ sisan i mana fɛn kɛ mɔgɔw ɲɛ yɛlɛlen don cogoya min na i tɛ se ka mɔgɔw tromper tuguni maa si tɛ se ka maa si tromper parce que bɛɛ ɲɛ yɛlɛlen don donc i mana kojugu kɛ dɔrɔn mɔgɔw bɛ bɔ a kalama donc assise nationale bɛna kɛ an a to assise nationale ni transition dɔ fara kan ka fara kan ou bien dɔ man ka fara kan an ka to assise nationale ka kɛ ni assise nationale ye mun yira an ka taa n'o sira ye mais ni kɔni ye ne ɲininka ça n'engage que moi dɔ ka fara transition kan o de ka ɲi pour que jamana ka sinsin ka ɲɛ pour que gɛlɛya mun y'an sɔrɔ a ɲɔgɔn kana sɔrɔ tuguni. Okay. Mali kunnafoni jabani layɛbagaw aw yɛrɛ bɛɛ bɔra san ka misi Koba ka hakilina bɛ ka kɛɲɛ ni kunnafoniya minnu bɛɛ tun bɛ dugu kɔnɔ ni semaine na Sam na kuma da ma ka kuma ka laban de jama ma Koba kuma b'i bolo. Rebecca kɔnɔkulu de bɛ bi fo an bɛ kulun kelen de kɔnɔ o ye Mali kulun ye donc ni mun y'i jija k'a kulun sɔgɔ an bɛɛ de bɛ nɔɔni ji la ne hakili la mɔgɔ bɛna hakili sɔrɔ ten k'a fɔ ko kulun in u tɛna kulun in sɔgɔ pour que an ka taa ji wɛrɛ fɛ donc mun ye politique ɲɛmɔgɔ ye ne bolo assise nationale u kan ka taa n kan bɛ politique mɔgɔ minnu ka danaya bɛ population yɔrɔ dɛ parce que politique mɔgɔ dɔ bɛ n'u taara salle kɔnɔ mɔgɔ bɛ wocu la parce que mɔgɔ tigɛr'u la n kan bɛ politique mɔgɔ minnu jama dalen bɛ minnu na olu bɛ se ka taa bon minnu t'a fɛ ka taa n'u ma taa yɛrɛ a ka ɲi o b'a to u bɛ dɔ b'an ka zamɛ tasaw la vraiment u ka taa yɛrɛ ça ne nous dérange pas quoi vraiment u ni cɛw ka t'u ka so i y'a mɛn donc o mana bɔ yen n bɛ Mali kunnafoni baarakɛla n b'a bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn tun sɔgɔlen bɛ Mali kunnafoni la an k'u fo k'u waleɲuman dɔn fangalamɔgɔ an k'u fo Recotrat famille fondatrice dignité religieux ne b'olu fo tuma bɛɛ olu y'an ka laadalamɔgɔw ka kan ni bonya ye olu man kan ni dɔgɔyama ye donc vraiment u ka bonya b'an yɔrɔ ne y'o de fɔ ko barika Ala de barika don u da la n'u da don fɛn fɛn la a bɛ ɲɛnabɔ donc maa b'a lagosi an k'o fana dabila an ka ɲɛsin jamana in joli ma an ka Faransi to yen an ka Chine to yen maintenant ni mun y'i ɲɛsin a ma k'a bɛna kojugu k'an na sa an ka fara ɲɔgɔn kan an k'o kunbɛn donc Wagner nana o ni nana o tant que n'an ma don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ an mago bɛ mun na an t'o sɔrɔ voilà. Ok. Mali kunnafoni jabani layɛbagaw ni bi émission bɛɛ ka kɛnɛ kuma kuncɛ la mais ɲɔni émission kɛnɛ ka kuma cɛ an tɛ sɛgɛn kuma in fɔli la kuma si an b'a fɔ ye an bɛɛ ka jɛ k'an bolo di da kelen ma an bɛɛ ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka kɛ kuluba kelen walasa jamana in bɛ se ka jɔ cogoya min na ku yɛrɛ bɛ min fɔ kɔnɔkulu jɛlen de bi fɔ n'an bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan n b'a dɔn jamana in bɛna jɔ a k'an bɛn émission kuma yɛrɛ wɛrɛ kan.